مثلي يعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على القائل خيركم من تعلم القرآن وعلمه، وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما المشرف لا تي لجبا مو بلجن فون إسلامية كفورين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا دين برو حكمو كنا لا دين برو مني أبي كرمو بسم الله كولي كسي كرمو ما ولا سك برو كدين كنا فوني دوكا بأني أن كرمو دوبيون في أني أنا المامي نوي الإمام داود حيدرا ni almamido juma khutba kala do lafiya bugo ana bina je ka baroke dine walanda doka ngayana anga do anga baroko na lamba fanga almami ko assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Imam nyengali folo mimbi ambulo ame faka kuma bi qur'anere ka amado qur'anere hada madere sigilai alay qur'anere ci hada madema wala saka kanna kabla sira nyumanka bari anya tiyen fewna kabla anyali few siraka qur'ana yere ajina la kirare kan sallallahu alaihi wa sallam na qur'ana farani be ambulu tanyo na chugumina hakila ofana adama walanda doy anga nyingali fulo qur'ana yere farla nyonka ala kira kofe chugudi. alhamdulillahi alladhi hadana bil islam wa akramna bil iman wa zayyana hayatana wa akmalaha bil qur'an وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله هو القائل أشراف أمتي حملة القرآن. مشاهدينا الكرام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أم شريف لا تبي أبلج لاجلبا بلجلفو جين فانتان بلجلنا أني أني ألفه أكالتك sigida min temena ko ala ka dore latige ka foroka ajara ala ye sigida flana ka kebbi o sana ngado sigida flana wala da kono antuye wala da folo min ke on yo kalo da madoy o ame teme ka slamo hakli jigola doni ninga soroka wala da kura di uma o folo me o de kura na jigini jigi chogodi na ya jatemne wala da temene ya chama fo ola aye jigi ko sabake a folo ko ka jigin kana Allahul Mahfuz la o yi ala ka tableau d'honneur mais sana kana Allahul Mahfuz la af me yoro jume Qur'anet be yoro mina ala kelempere me Qur'an yoro do ndongo jigi ko folo a bora yeno de kana Allahul Mahfuz la ba bole Allahul Mahfuz la anana gien sangolo folo ina o jiko flana jiko sabana anana kira yere kan sallallahu alaihi wasallam doni kabe watu ni ko kelima ana yoro na watu ana sababu me jibril lip mena na donnon ni ko na yere jatemne alak makane dum akalanto ini alabe borola o ka alabatu ko na sania o be do alaka sania ko ni jatemne diɲɛlatigɛ fɛn si tɛ ko min sanga ma wuli ka sanga bi mais o tɛ kuranɛ la kuma o kuma n'i ye kuranɛ ta k'a kalan a bɛ k'i ɲɛna k'a fɔ ko a jiginna kunungo walima sɔgɔmada in na a bɛ waati bɛɛ lajɛlen ta donc o ye jaabi fɔlɔfɔlɔ ye an bɛ se ka min di a kɔnɔna la o jaabi filanan an ye min fɔ o kɔnɔna la ko kodɔnba saba bɛ kuranɛ kɔnɔ o kodɔnba saba fɔlɔ kuranɛ de bɛ kuma fɛn kan fɛn min n'a ye sariya lakali o fɔlɔfɔlɔ jumɛn min n'i y'a jateminɛ kuranɛ bɛ sariya lakali an ye an kan ka taa an ka diɲɛ taabolo ɲuman fɛ cogo min na min ka ɲi an ma ani min man ɲi an ma kuranɛ o lakali an ye o de ka ɲi an ma n'an tugura k'o fɔ an banna a la bon a filanan a ye kira ka kɛlɛw fana lakali a kɔnɔ kɛlɛ bɛ kɛ cogo min na condition min bɛ kɛlɛ la n'o ye silamɛya kɛlɛ ye a ye o fana lakali a kɔnɔna la donc a sabanan ana a laban a ye o yira an na k'a fɔ ko kuranɛ jiginna kira yɛrɛ de kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a sabati a dusukun na n'a hakili jigira la dɔrɔn a mago bɛ yɔrɔ min na i bɛ taa sɔrɔ a b'o fɔ o bɛ bɛn o ma donc o ye a kodɔn kuma a kodɔn yɔrɔ belebele saba ye bon fɛn min bɛ i n'a fɔ an ka bi walanda kira yɛrɛ fatulen sallallahu alaihi wa sallam
tuma min na ala sera kira ma sallallahu alaihi wasallam kuranɛ farala ɲɔgɔn kan faran cogo di parce que kuranɛ tun bɛ jigin dɔɔni dɔɔni o waati la papier tɛ yen bon o tun b'a sɛbɛn golo kan ka tila ka sɛbɛn tamaro faraw kan minnu jɛlen don ani tamaro wɔnfɔnw bon ka tila ka sɛbɛn faraw fana kan fara minnu n'u saniyalen don bon o wagati la o kɛra imam ali radiyallahu anhu o ka wagati la donc ani zaid ibn sabit ani ibn mas'ud anu na ɲɔgɔnnaw caman olu de ye kuranɛ sɛbɛn kira yɛrɛ tile la sallallahu alaihi wasallam wa kuranɛ tun durusilen don maa bayirika fana dusukun na n'i y'o ɲininka yɔrɔ yɔrɔ la u b'a f'i ye sura ani aya ani kelima ani harfu o ye suratu ni verset coranique minnu bɛ yen ani mot coranique minnu bɛ yen ani lettre coranique minnu bɛ yen donc fo ka taa kuranɛ dafa hali a dilanna dilan cogo min na k'a sigi ni nahaw cogo i n'a fɔ grammaire olu bɛɛ lajɛlen nana na cogo min na o kɛra nin cɛba ninnu tile la ka bɛn Abubakar Sidik ka khalifa waati ma i n'a fɔ an y'a kalan cogo min na ni taasira wɛrɛ yira la min tɛ nin o fana ye sababa ye parce que bɛɛ lajɛlen n'a ka tiɲɛ don mais an ka laɲini ye min ye dɔrɔn ka mɔgɔw lafaamuya o k'a dɔn k'a fɔ kuranɛ jiginna jigi cogo min na a n'a farala ɲɔgɔn kan fara ɲɔgɔn kan cogo min na kira ka ɲɛnɛma n'a ka fatuli kɔfɛ an b'a fɛ k'o walanda de di adamadenw ma o de ye kuma kun fɔlɔ yɛrɛ yɛrɛ ye. Imam, ni walawalali ninnu dilen kɔfɛ kuranɛ walanda kuranɛ baji ka dun kojugu maa si se ka se a dan na bɛɛ b'i ka tɔmɔta de tɔmɔ a la an y'a mɛn karamɔgɔw da k'a ye sɛbɛnfɛnw na k'a fɔ ko alakira tile la sallallahu alaihi wa sallam ko kuranɛ min filɛ nin ye ko nuska 7 ɲɔgɔn tun bɛ yen nɔ nka alakira kɔfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Abubakar Sidik ka waati la ko a tilara o nuska 7 tun bɛ cogo di ani a tilara alakira kɔfɛ cogo di. ɲininkali filanan min di san ne Huzaifa ibn Yaman n'o ka bɛnkan ye ani maa minnu ye kuranɛ durusi donc kuranɛ 7 de farala ɲɔgɔn kan bolola sɛbɛnninw na i n'a fɔ an y'a fɔ kuma kɔnɔna na cogo min na k'a yira k'a fɔ ko kuranɛ tun bɛ sɛbɛn tamaro faraw de kan tamaro wɔnfɔnw bon ani fara minnu ka sani bon ani golo minnu ka sani u nan'o fara ɲɔgɔn kan dɔɔni kira fatulen ni Abubakar ni Umar ka hakilina ye donc o kɔfɛ u nana ka na kuranɛ sɛbɛn k'a kɛ belebele 7 ye k'a kɛ rasmusumani donc o belebele 7 ninnu u y'a bila ka taa jamana damadɔ la o jamana fɔlɔfɔlɔ mais sanu ka taa n'a ye jamana la kuranɛ kelen o kelen n'u b'a bila ka taa jamana dɔ la i n'a fɔ ka taa bila olu ka musée la i bɛ taa sɔrɔ kuranɛ durusila maa yirika bɛ tugu a nɔfɛ ka taa en campagne walasa n'u bɛ k'a étudier k'a réviser i bɛ taa sɔrɔ olu b'a lajɛ ni faute minnu b'a la mais faute kun t'a la mais k'a yira mɔgɔw la k'a gɛlɛya k'a fɔ fɛn min bɛna d'u ma nin o k'u hakili to a la olu de y'a seerew ye quoi donc a taara jamana fɔlɔfɔlɔ min na o ye Tashkent bon o ye jamana ye jamana min ni a capitale ye Tashkent de ye mais o bɛ jamana in yɛrɛ wele a bɛ Irisi jamana la u b'a wele ko Uzbekistan o capitale de ye Tashkent de ye donc jamana filanan min ne kuranɛ taara yen nɔ kuranɛ sɛbɛnni in taara yen o ye Istanbul o ye Turkiw ka deuxième capitale ye bon kuranɛ sabanan min n'o taara n'a ye o ye Madinatul Munawwara Darul Hijra bon yɔrɔ naaninan min n'o taara n'a ye o ye Égypte ye n'o o faaba ye Misra ye donc kuranɛ tilara nin tilara cogo nin na ka taa n'a ye nin jamana ninnu na walasa a ka tanga yen nɔ maa minnu bɛna don diinɛ kɔnɔ kuranɛ ka kalan a kalan cogo la i n'a fɔ a ka faamuya cogo la a tafsiri ka k'a tafsiri cogo la i n'a fɔ a jiginna jigin cogo min na fo ka taa se an bɛ don min na i ko bi o y'o kuma jaabi ye quoi. Bon kira kɔfɛ a tilara nin tila cogo in de la o taara n'a ye nin jamana ba 4 de la i y'a faamuya parce que o waati la o y'a sɔrɔ silamɛya ka fatu sera o yɔrɔ ninnu na donc u taara n'a ye olu fana bɛ sɔrɔ ka a tɔ distribuer k'a di dɔɔni k'a labɔ i y'a faamuya a taara nin tacogo in de la. Imam, i ka kuma kɔnɔna la i da sera ma i ko kabini alakira tile la sallallahu alaihi wa sallam kuranɛ tun bɛ sɛbɛn fɛn dɔw la
nga cero to meno atun kalfale me munna nat mulu duskuna nulu tun kelme ka dursi yala ibse ka idala se ala kuma bado ma sahaba kuma bado munu to meno munu tun kelme ka Qur'an na dursi ama fe ki idala se kulu mo dama no ko fani alhamdulillah rabbil alamin halsa ani audo Shirif La TV a chaîne kan ambal make ñiningali min di ma damano munu me nolu kunye Qur'an dursi kira tlela ni kira fatulena abita se ma muwa ani shekima ma muwa ni sheki Qur'an me minun duskuna ni ya a kontaki di dro bita so ayele me bo bolu foro Abubakar Siddiq Umar ibn al-Khattab Usman ibn Affan Ali ibn Abi Talib Muaz ibn Jabal Ubay ibn Ka'b Zayd ibn Thabit Sa'd ibn Muaz Ubaidah ibn al-Samit Abdullah ibn Mas'ud Salim مولى أبي حذيفة تميم الداري أبو عبيدة عقبة بن عامر مجمع بن جارية أبو زيد عبد الله بن عمر عبد الله بن عمرو بن العاصي أبو درداء طلحة الزبير بن العوام عبد الله بن زبير حذيفة بن يمان فاطمة الزهراء قتادة ابن عباس حفصة بن عمر أبو موسى العشري وغيرهم رضوان الله عليهم أجمعين نونما موان شيغي نك مي كونك مو كو ديسولا نيا كونتاك دي دري مو بيرمنا واديما دونك اون كرا تينتا باي كان سينالو سينانولا وامالا ني نيمينت على فين فراكا مينكا بوكاتي مولوكا واتيتا imam nin ngali nunu bela jeni jabilen ko fe Qur'an re anda sera makuma damne an Qur'an e fembele ribare yala Qur'an re am fe ga wala likanya ka do fa Qur'an re fusamanti yala wala sa ka do fara an Qur'an e minelika Qur'an na fa ni ko kibe maka ika doni dana yorom na ni ga famia dana yorom na noro konna la ni kodon konna la ibe kuma ka dai ka tobato ina fu ira fa kuma ko baji ka ma baji na ka dunya be ma de be Qur'an noro sura na famia na kodon ma be sira lanye parce que Qur'an ko ni ajeti mi ala fo fattaqullaha wa ya'allimukumullah bo takwa mi fle o yi planète dodi ni ma min dona konna la no ala yesran ibe fen be sigino la ini te na fo ikata arabu jamono la ube jamana bam ne don ba bawbe ube kitabu baw wala figana kikata inya dawlo ko bulu ko gafeuka e ka sara ala nye signo la ka korne don tuila korne ko minga tuye ko tuye korne ko minga ke ko ke ni oke mamunu be no kelo ka jenyi ni korne olu kamana be ga iga maya ke chukula o ye korne na fa do korne na fa sika foka ban ni ya jetemne ko bi ni kuma do fo kuma konna la jenate konna ta soro sanga wuli be fen bela ama me ambalma dinetigi do ka kedabla ko Nouveau Testament ani Ancien Testament ito me Qur'an la abada ito me Qur'an la Qur'an nana na chomina abo na choko kelimpidla wa tefali wala e bunya do da Qur'an kan o ko kitabu chama fana tlala ki yera solo o bunya kono o ya na fado me folo la nik me yara ni ko arabu sebeni bine do mo ba ko kitenta ko mor kala sebendo ikrama lil Qur'an Qur'an de bunya to do ferela donc ni o jatem no o ya do fana a do fana me enfle ni yoro min kono ta Qur'an doniya de nana ni no e télévision nu ya famia ani technologie ka développement Qur'an de kumanaka ya famia ina fo ya fo kuma ke chokola kuma fo kuma damne la chokomna Qur'an de nana ni shara kana choyi jadi kan ke chokomna ani maw kan nyogom ne chokomna jensi konna lafiya ani toro konna la shikana do shigasila o Qur'an na fa do mais nafa wore munum be ala no ye sonya kono nafa we anga la yini tolo émission bi olu ya dama émission comme nous ne walanda ye anyi nan fa anga nunu ke tele flyna ni ala sonama émission to bade minale amna na doni ka nyini ala fa ala ka kenya ni afamia ni adoni di ama ka slamo nafa nay dona tawla kono ne nafa se ka boka ban mais amungon ne se ka ladili kam fo mo ko hakli to yoro la parce que mo munu be Qur'an kanta téléphone konna la ibta soro wati dula Qur'an be soni téléphone be soni yoro la yoro mina saniyalente
kuranɛ dun saniyalen don u k'u hakili to yɔrɔ la u ka sonorisation ninnu n'u b'a kɛ n'u bɛna taa yɔrɔ la i n'a fɔ toilettew kɔnɔna la u k'u hakili to a la u k'a bila silence la parce que kuranɛ kalanyɔrɔ t'o yɔrɔ ninnu ye n'u bɔra o kɔnɔna la u bɛ se ka kuranɛ lamɛn cogo sugu bɛɛ lajɛlen la min ka nɔgɔ u ma o bɛ se ka nafa fitinin min fɔ o la k'a tɔ baden to yen o de ye nin ye dakura laban min kɔni bɛ yen dɔrɔn k'a fɔ silamɛw bɛɛ lajɛlen na n'an filɛlibaga cɛman n'a musoman diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ bɛɛ k'i cɛsiri parce que nafa dɔ bɛ kuran na ala m'o kɛ gafe si la a harifu kelen kalannen o bɛɛ bɛ baraji 10 de ma harifu 2 ye baraji 20 n'i ko ko bismi o ye baraji 30 ye ainsi de suite ala bɛ se ka a doubler ka sɔrɔ i yɛrɛ t'a kalama bon maa min bɛ kuranɛ lamɛn ani maa min b'a kalan o bɛ baraji ye kelen bon ka ladilikan laban min bɛ tuguni ka fara o kan ka sɔrɔ ka kuma datugu a fɔra de ko fa iza quri al-Quran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun a ye ne kuranɛ bɛ ka kalan aw ka da de k'a lamɛn donc ala bɛ hinɛ aw la la'allakum laɲini min ala bɛ hinɛ aw la ne maa min m'i da de k'a lamɛn kun o contraire de bɛ k'i la donc k'u hakili to a la kuranɛ jigiyɔrɔ la wajuli yɔrɔ la ani cérémonie religieux bɛ kɛ yɔrɔ min na kuranɛ de bɛ ka kalan hali n'a sɔrɔ kuranɛ kolojɛ tɛ mais fɛn bɛ k'a fɔ kuranɛ kan de don u k'u da de k'a lamɛn ka kuranɛ bonya donc n'i ye kuranɛ bonya ala b'i bonya i bɛ baraji sɔrɔ n'i ye kuranɛ dɔgɔya fana i ni min ka kan o y'i garisɛgɛ ala ka ni sababa bɛɛ i bɛ dugawu kan an bɛ kuma kuncɛw kan اللهم زدنا إيمانا ويقينا ليس بعدهما كفر وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة أما يصفون السلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين alakira sallallahu alaihi wa sallam a b'a fɔ an ye ka hadisa la i n'a fɔ an ye kuma dayɛlɛ ni hadisa min ko khayrukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu ko maa min ka fisa aw la ka tɛmɛ maa bɛɛ lajɛlen kan nafolotigi ko tɛ faama ko tɛ wa dɔnnikɛla façon bɛɛ fana ko tɛ nka alakira ko de ko maa min ye kuranɛ kalan wa kuranɛ kalanna dɔrɔn fana tɛ fusaya dɛ ani maa min fana kɛra sababu ye ka kuranɛ lakalan o de ka fisa ka tɛmɛ danfɛn bɛɛ lajɛlen kan alakira kuma ka de don sallallahu alaihi wa sallam donc o bɛ kuranɛ bonya yira kuranɛ de bɛ se ka hadamaden fusaya ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan danfɛn bɛɛ lajɛlen kan kuranɛ lakalani o de fana bɛ se ka hadamaden fusaya ka tɛmɛ danfɛn bɛɛ lajɛlen kan kuranɛ yɛrɛ ala ka kuma ka de don subhanahu wa ta'ala ci bɛ bonya ni min ye ci kɛ n'o ka bonya ye i ye maa min ci i y'o ka ci minɛ cogo min na o b'a yira ko tigi ka bɔ o tigi ka bɔ i bolo cogo min na i b'o tigi ka ci minɛ o cogo de la donc ala ka kumakan o kan ka bonya i n'a fɔ ala yɛrɛ kan ka bonya cogo min na i n'a fɔ ciden ka kumakan fana kan ka bonya i n'a fɔ ciden kan ka bonya cogo min na donc kuranɛ tɛ fɛn fitinin i n'a fɔ an y'a fɔ kuma kɔnɔna la cogo min na bi n'an ye an ka jateminɛw kɛ an ka diɲɛ laban kow yɛrɛ la hadamaden dɔnnikɛlaw mana machine o machine bɔ bi marque o marque i bɛ t'a sɔrɔ catalogue dɔ b'a kan catalogue min b'a yira ko machine kan ka la baara nin cogo de la nin ka ɲi machine ma nin man ɲi a ma n'i ye nin kɛ nin b'a tiɲɛ n'i ye nin kɛ nin de ka ɲi a ma hadamaden ye ala ka marque de ala ka marque ala ye catalogue min dilan k'a da hadamaden kan o de ye kuranɛ ye ni baara kɛra ni kuranɛ hadamaden ye baara kɛ ni kuranɛ ye a bɛ ɲa nka ni hadamaden ye kuranɛ bila kɛrɛfɛ k'a fɔ i bɛ baara kɛ ni fɛn wɛrɛ o man ɲi hadamaden ma o de bɛ hadamaden tiɲɛ an bɛ alaw taala deli ala ka an sɔn a faamu cogo ɲuman na ka kuranɛ minɛ k'a kalan k'a kɛ baara kɛ ni a ye ala ka o nɔgɔya ni an bɛɛ lajɛlen ala kira b'o de fɔ an ye sallallahu alaihi wasallam ko ka denw lamara ni fɛn saba de an dun b'a dɔn bi maraw tiɲɛnen don parce que base tɛ yen base min ni ala kira y'a dama sallallahu alaihi wasallam o ye fɛn saba de ye a fɛn saba la belebele dɔ ye ko wa qira'atul Qur'an ani kuranɛ kalan a ye denw lamara ni kuranɛ kalan ye ni denw de lamɔra ni kuranɛ kalan ye ni dugu o dugu lamɔra ni kuranɛ ka faamu ye ni jamana o jamana sigira sen kan ni kuranɛ ka faamu ye hakili la o den o jamana in o dun ninnu tɛ to kɔfɛ an bɛ alaw taala de ala ka kuranɛ barika don an na ala ka kuranɛ barika don an ka jamana la k'a kɛ sababu ye ka basigi don an ka jamana kɔnɔ ani an silamɛ jamanaw bɛɛ lajɛlen an tun min sɔrɔ k'a lase aw ma an ka diinɛ baro kɛnɛ kan bi ani an karamɔgɔ alimam Dawuda Hayidara o de tun ye nin aw yɛrɛ fana mun tun sigirima aw ka jabaranin kɔrɔ ka diinɛ baro lajɛ ni diinɛ baro tɛ tɛmɛ aw kan waati si la jamana in kɔnɔ ni jamana in kɔ kan an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo ka wale ɲuman dɔn an bɛ alaw taala deli ala ka sigida nataw fana yira an n'aw bɛɛ lajɛlen na wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. حرام على